me fenge aba kaide khayru min be qur'ana ko khayru min be qur'ana ko wala khayru min alf shahr iba khayru boy iba sere netira doro ko kem khayran في القرآن كم مرة ذكر اسم الخير في القرآن يبقى خير بوكنا قرآن كنا يبدو نتي كنا يرزق جلبا كنا إن الله يرزق من يشاء وكم مرة ذكر اسم الرزق لو يجي وجل سبلا قرآن كنا يا فهم مبا أتوقع في با بارا كنا دي setigi ma de ta baga findo do ma misiri wadala ka safina do ma ka ko na kalo kile ka ta lade ba so ra tim misiri wadala bi wallahi na tay da lu fo nda kere la mo fo nda te ma de afo paraki ayde nate do bi belo koy mais ne fa ku yimori a sira yoro dora ne fa ku ni nashi botukuni u ya fa nyina ne fa ku ni nashi wallahi ya fa nyina de bashi de wallahi alama ajrabi de chema chamana a de bekira musoyi wallahi ne fa ku mi ta foro de la ni mo nana ko karamuga kan amago be la ibina sora teso ibta furula ibta sora be chila ni tara akanga ka gufana atisinga daba blaka be ka chinyara mo ayde aba fo akombe chila fo ni mako be yere la ire bi daba ta bi dokiti ko ta wallahi mana abe kle banka sineke nyo ula fa be ka chinyara bo ibita bashi de ko za mawbe sora furula Allah akbar amma siguri aka ya famu tija o fana ta fa kumiti awode o chendo ne fa bana musodi ale fla kofi na bora ya ngininga ne moke dokumbe Umar aye dugu tubi tangoroba na ile langa misiri sanfa ka misiri wele abe kube ajole uka dugu la ko Umar ya na misiri wele bi amanga wallahi bekinu be dugu ye dugu fa yana yere doni baga do o fayi corona seba tikela kaba o fana faya seba tikela kaba shini abina mina mba fa ka bulula corona ani inyere fa ka bulula corona shini ba jira ulaya ona te apa juti ayo ko no kera mama ko koni attention et puis a bulula corona nous aba korobo abe sanfe no ati eri sera o sigile na abi nyana bo sili an bla sili abulula corona ni ya so mauka arabu ka corona tapele no mo fi mo fi de wallahi corona no sebera daba jidela wallahi ayere fi bulu mangoro fara wallahi corona no sebera wo te ka bo nona de ni bulula corona yoro o yoro la atigi nege kaka dima ta ni bola corona indirima ebi bola corona inda balaji fangeleka prince de fait eba da balaji fangeleka ka jifle fa ube ka minen do fa ko bla balaji fangeleka nous be poids donna be kera poids kele jisuma inde soli keka soli kala jisuma inguna soli minga no ima corona giria ji soli kala kuna ni soli kala kuna o dikile de sa moria kote de sebe ka dala ko je connais tout iba bedo ni mi nana furukola anashida adidama nashitebile da adidama bulula corona nimi gon kono bindi adama nimi gon biche kola adama mais ni siguro kasisa ni wor beka na folo wallahi ba shi da ita indi soro dia kalila alala butigi tine bolo je yoroshi na be alakachi ko no fam na sa ati
donc ne tɛ se ka sigi moriyakaw la ne bɛ sɛbɛ sira la mun n'o tɛ kelen ye wallahi cɛw bi sɔrɔ i bolo farikolo min bɛ ne na n'a y'a sɔrɔ ni galoni tɛ sabula tension tɛ ablation tɛ o ye minɛ o tɛ na koko tɛ na diabète tɛ na parce que ni mouvement de i bɛ mouvement kɛ foro in na ye dɛ wajibi bɛ n bolo su in na sinon kɔsɔ wallahi fo foro ni donna dɔrɔn misiw bɛ girin denmisɛnnin bɛ se ka i sigi cogo di i bɛ se k'i sigi cogo di ko moriya a ka gɛlɛn dalu jumɛn wallahi dɔ kɛ dɔ ye fɛn tɛ sɔrɔ fɛn mun na n'i m'a fɔ dɔ mako sa dɔ ta cɛ ka bɔ yen mɔgɔ min bɛna don mori kan karamɔgɔ ni miliyɔn filɛ n mako ɲɛna o ka dɔgɔ dɛ o y'a sɔrɔ i ye dɔ galo ka b'a sigiyɔrɔ la ka dɔ wɛrɛ sigi yen kuma i ye min galo ka b'a sigiyɔrɔ la dɔ bɛna miliyɔn poussé ka d'i ma dɔ bɛ to maɲumako la mais moriya n'i ye moriya kɛ ni ala ko ye k'i sigi ni ala mɔgɔ min nana min bɛ d'i ma kɔnɔ i halala don wa a tɛ caya mɛ a bɛ barika ale min bɛna i halala di a bolo ta d'i ma ale kɔntannen don a dira e min ma a kɔntanna wallahi ni cɛ min sigilen filɛ anw kɛ jamana e kuma jamana jumɛn Espagne ni n'a baden kɔrɔmuso ni baden kɔrɔkɛ nana kunun bɛ kɛ kasi la yan a kɛra yan a bɛ Espagne Mali a ma nɔgɔn a yɛrɛ bɛ yan kuma bɛ fɔ kumatigi kɔfɛ u nana a n'a kɔrɔmuso u nana a kɛra cogo di n'aw nana a ɲɛna n'o tɛ aw balimakɛ tun bɛ sa a taga yɔrɔ la yen min b'a ɲɛ Ala de b'a dɔn wallahi n'a b'a fɛ a ka na waati joli ba ko kɔrɔmuso ko a n'a nana sini n ko o y'a fatɔlama ye n bɛ kalo 3 d'aw b'a wala parce que i b'a ɲɔgɔn kɛ ten u kɔntannen don u nisɔndiyara kalo 3 ma dafa ni a kɔrɔkɛ ni fɛn nana kuma ma nɔgɔ u ma quoi ni i bɛ kuma d'a ma dɔrɔn a bɛ kasi sisan ale yɛrɛ bolo ale t'a dɔn k'a bɛna a ba ye mais a nana bonya min kɛ ne sɔrɔ Ala k'a kunu Ala k'a to kɔnɔ amin o bɛɛ ti fɔ ko sɔrɔ arajo la Liberté la n kun bɛ galo la sogo min ɲimina o tɛ n nana n gun ni min ye a ko Konate k'i ko kalo 3 wa n nana koyi wa a nana dɛ a sigilen filɛ a tɛ sini bɛ sini kɛnɛ a bɛna taa ba filɛ n ko a kana taa ba filɛ fɔlɔ fo an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ka taa ba